Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. An nisɔndiyalen de don an bɛ Ala tanu Ala min ye an bila nin baara in kan n'o de ye Ala timɛdenw ka baara ye. An bɛ Ala deli Ala ka baara in minɛ. A fɔlɔ fɔlɔ château min ni aw ɲɛ b'a la sisan ji bɛ t'a la su ani tile nin bɛɛ bɛ kɛ fi sabilillah. A filanan yɔrɔ min n'a kofɔra ka fɔ Ala timɛdenw ka yɔrɔ Mali kɔnɔ yan o de filɛ nin ye Gambie ta banna Mauritanie ta étage fɔlɔ o fana bâtiment kɛra alhamdulillah nin ye Mali ta ye a baara daminɛna sigiɲɔgɔn min bɛ yan n'o de ye Kamara n'a balimaw ye u ye ciment tonne 2 ani mobili charge ɲɛ 10 u fana bi jɛ n'a ye baara bɛna daminɛ an balimakɛ dɔ bɛ Kawu Gara an wele ko n'a y'a sɔrɔ maaw donna min na ni min tɔɔra ni mɔgɔw ma fara a kan o la ko ale fana bi jɔ n'a ye ni Ala sɔnna ma inchallah wala an balimakɛ min yɛrɛ bɛ ani santé b'a tɛgɛ la Musa Sise ale yɛrɛ ko ciment tonne 10 a bi jɛ n'a ye alhamdulillah an bamuso dɔ bɛ Mauritanie Sipasman tun bi da don min o de y'an ka saga sirɛ ɲɛmɔgɔ ye Mama Khadija Sumare Ala ka hinɛ n'a la a bɛ a san kelen yɛrɛ de dafara nin kalo in na ale yɛrɛ participera ka biriki da ka tila ka 500 € bɔ k'a di mais ale yɛrɛ nana fatu alhamdulillah Ala ka hinɛ la ani ne yɛrɛ bamuso ni yɔrɔ in daminɛ y'a sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ alhamdulillah o fana ntanyana an bɛ ciment tonne 1 ta u tɔgɔ la ni Ala jɛna n'a ye ne ye n fa kɛ n ka cɛkɔrɔba a y'a ka rendez-vous to ye k'a bɛ na n nɔfɛ a la k'a yɛrɛ fana bɛ ciment ale yɛrɛ fana bɛ don ni ciment tonne 1 ka fara kan alhamdulillah nin bɛ ɲɔgɔn dan min n'a bɛ kɛ Ala ko la bon ka da k'u ka wagatiw bila ka tila k'u ka wariw fana bila a nɔfɛ o la baara kɔnɔ a daminɛna i n'a fɔ karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min na an mago bɛ ciment na an mago bɛ cɛncɛn na an mago bɛ biriki la an mago bɛ bɔgɔ la bɛɛ bɛ ka dɔ in dayɛlɛ dɔ yira an na o la nin de tun ye welewele da kan ye baara in a daminɛna mobili filɛ baara filɛ jɔn de bɛna fara ninnu kan k'i fana ta lancé dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ wa ba 1 fana man ca ni maa min dɔnna ni min ye Ala b'i sara n'o de ye o la o de kun ye ayiwa laɲini ye o de kun ye cikan fana ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Musa b'a dafa inchallah. Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Comme Cheikh y'a fɔ cogo min na bi an nisɔndiyalen don an bɛ Ala tanu ka barikada ale min ye bɛnsɛma k'an ye o don laseli ni bi cɛ alhamdulillah baɲumankɛw ni mɔgɔ ŋaniya ɲumantigiw u manifestera u y'u ka ŋaniya yiraw kɛ an filɛ o ŋaniya yira kɛnɛ dɔ de kan ni an balimakɛ min ye lahidu ta kɛnɛ kan o don k'a fɔ a bɛ ciment tonne 2 di a n'a balimakɛ ale de ye layidu ta tuguni k'a fɔ k'a bɛna bɔgɔ chargement 10 di an ma nin ye chargement 2 ye sabanan de filɛ nin ye k'a ladɔnniya bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ ka nin bɔgɔ minnu filɛ nin ye nin tɛ bɔgɔ ye min bɛ se ka yɔrɔ in fa halisa tɛp mais ni Ala sɔnna a b'an dɛmɛ ka avancer baara kɔnɔna la toujours dayɛlɛlen kɔni don ni mɔgɔ min b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ ni sira o sira ye a kɛra bɔgɔ sira ye a kɛra ni sira o sira ye walasa baara in bɛ se ka tiimɛ an bolo alhamdulillah an bɛ Ala tanu bawo laseli ni bi cɛ manifestation kɛra ɲumanya siraw fɛ mɔgɔ caman y'a kumana ni dɛmɛ siraw ye comme an fa yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ caman ye layiduw ta k'a fɔ u bɛna dɛmɛ kɛ donc toujours an b'o wele ka kelen bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin baara in na nin ye Ala ko baara de ye Ala de b'a dɔn an denw fana bɛna fara yatimɛ ninnu kan ka si yan Ala de b'a dɔn mɔgɔ n'i ye fɛn min kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛnsɛma kɛ an ye baara ninnu kɔnɔna la ka minɛ an bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ bɔda ye an bɛ diɲɛ ani lahara an balimakɛ min fana ye baara in kɛ a y'a ɲini an fɛ k'an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye tiɲɛna ne taara ne hakili kan nka o yɛrɛ o ye juru de ye hali n'ale m'o ɲini an fɛ an bɛ dugawu k'a ye a y'a bɔ ŋaniya min kama Ala de bɛ anw n'ale ka hami n'a ka gɛlɛya kow dɔn Ala ka n'a ka hami n'a ka gɛlɛya kow ta ka bɔ diɲɛ gɛlɛyaw ni alikiyama gɛlɛyaw la Ala k'a bɛɛ ta ka bɔ an n'a kan k'a kɛ lafiya ye sira ye an n'a ye diɲɛ lafiyaw ni alikiyama dɔ lafiyaw fana Ala k'o kɛ an n'a fana ye n'a sɔrɔ dugawu bɛ Cheikh ka fara a kan an balimakɛ a kɔni ye dugawu ɲini an fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la k'an ka dugawu k'a ye Ala ka n'a hamiw jara inchallah ni ne ye kuma ye ka fara Cheikh ka kuma kan. Ok, a ye baara in kɛ Ala jati kosɔn Ala b'a dɔn Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah a b'a fɔ kuma bɛɛ n'i ye fɛn ta k'a di Ala ma Ala fɔlɔ de b'a minɛ san'a ka se a se yɔrɔ la wala an bɛ Ala deli Ala ka minɛ ye hami min b'a la Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛbakun kan Allahu ta'ala ka sara ayiwa Ala k'a ka hami ɲɛ sika foyi t'a la ni maa min y'i ka dɛmɛ lase i y'a k'i yɛrɛ de ye nin ye sadaka jariya 3 bɛɛ lajɛlen de sɔrɔlen ye den ɲuman o bɛ sɔrɔ yan latimɛw bɛ yan misiri fana o bɛ sɔrɔ yan kalan fana bɛ kɛ yan Ala ka bɛɛ sara i ka ɲuman na bonda dayɛlɛlen de don wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ayiwa portes dayɛlɛlen don inchallah n'i ma kɛ maa fɔlɔ ye i kana kɛ maa laban ye
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ambe meja mogofo si sawane tv nyetara 24 aywa u bɛɛ lajɛlen ni baraji u yɛrɛ ye ala ka nu sara addalu ala alkhairi kɛ fa'ili olu bɛ hɛrɛ min sari mɔgɔ mɔgɔ bɛna participer kɔnɔ u b'a kelen kelen baraji sɔrɔ a bɛ k'u fana ye saraka jariya yawm alqiyama ala ka mina n'u bɛɛ lajɛlen ani meja fɛn fɛn nana hali o dɔn an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɛ bɛɛ b'i yɛrɛ bakun dɔn ala ka bɛɛ sara ani qur'anu nɔrɔ u ka groupe an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an'u ka meja ala ka nu sara ka bila n'u ka mawazinu hasanati la yawm alqiyama wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh